muso 12 danga 5 kogoya 7 siniwaw de bɛ baara kɛ yɔrɔ nin na quoi u nana an n'u kumana an partenaire kumana quoi an ye yɔrɔ d'a ma a ye baara daminɛ donc musow y'a laɲini ka heure 2 di u fana ma quoi u tun ma sɔn mais an fana an y'u wajibiya u ka sɔn parce que yan sigilen de don o ma donc heure 2 o de bɛ musow bolo 6 heures 8 heures ni problème bɛ na ni cɛw don olu ye damamarala de olu b'a dɔn mais n'a bɛ na muso t'a ye muso t'a dɔn sinon ni dama bɛ na ni cɛ de don a b'a dɔn a fɛn dɔ bɛ ka na quoi an b'a fɛngɛ mais musow t'o dɔn parce que olu tɛ jigin dama kɔnɔ ni pi ninnu n'a ɲɔgɔnna tɛ muso tɛ jigin dama kɔnɔ cɛw de bɛ jigin